ولا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. An bada alisilamɛw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'a daminɛ sigida fɔlɔ fo ka taa bila a laban na. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Énergie TV ni télé sanumanba in, juma tɛmɛnen an ye dugawu de kɛ ko Ala ka juma wɛrɛ yira an na. Masa in a ye wele jaabi, an filɛ o kɛnɛ kelen kan bi tuguni, n'o ye juma ye. An balimakɛ Amidu Dunbo a n'an ka imam Denba Bari ka bɔ Banankabugu, ani Vieux Sangare, n'o ye aw balimakɛ n'aw den ye. Ɔ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi tuguni nin kɛnɛ sanumanba in kan. Juma tɛmɛnen, ne ma fili, an kun bɛ belebele dɔ ka bulonda la, komi promesse min taara an ye, a bɛ ka bɔ a sira fɛ, n'o de ye ko sahabaw. Ɔ, a bɛna i da don olu la, olu ka ɲɛnamaya kɛra cogo min na silamɛya kɔnɔna na. Ɔ, an bɔra Abubakar Siriki fɛ yen juma tɛmɛnen. Ɔ, bi an bɛ Seyidina Umaru fɛ yen. Imamu ani an bɛ ɲɔgɔn kan yan, an bɛna imamu de ɲininka sa, Seyidina Umaru a donna diinɛ la cogo di? A donna diinɛ la cogo min, cogo di? Ɔ, an bɛ imamu de ɲininka, a k'a da don o la k'o walawala an bɛɛ lajɛlen. Ɔ, an bɛ se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min, sabu ka da k'a fɔra ko Seyidina Umaru k'ale de ye kira ka sahaba kalifa filanan, kalifa filanan Abubakar kɔfɛ, ale de dalen bɛ Abubakar kan. O tuma an t'a bila dagirin na, an b'a fɔ imam ma ka asalamu aleykum, imam Denba Bari ka bɔ Banankabugu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم على من أطاعه وتبع رضاه، والمنتقم لمن خالفه وتبع هواه، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله طاهرين طيبين وأصحابه الكرام الذين جاهدوا في الله حق جهاده بأموالهم وأنفسهم حتى سقاهم الله كأس الموت، رضي الله عنه ورضوا عنه وسلم تسليما كثيرا. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sangare, an bɛ Ala fo ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. O ka kɛ. Ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ adamaden sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ jinɛ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ka tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ an yɛrɛw ni tɔɔrɔ ma. N'o kɛra, n'o bɔra yen, an bɛ kuma daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. O ka kɛ. Ka salatu caya Muhamadu Rasulullahi kan. صلى الله عليه وسلم. A n'a so dunkɛ sanumaw, n'a ka sahabaw minnu kɛra sababu ye ka diinɛ kɛ diinɛ ye kunun ka na se anw ka dugukolo sanfɛ yan. An bɛ Ala fo, an bɛ kira fo, an bɛ Ala barika da, an bɛ Ala kira barika da, an bɛ sahabaw barika da, an b'a fɔ an b'aw barika da. Kuranɛ ko Ala kira ma صلى الله عليه وسلم: وسلم. واشكر لي ولوالدي، واشكر لي ولوالديك. Mamadu, barika da ni Ala ye, ka barika da fa ni ba ye. An bɛ barika da Ala ye, ka barika da Ala kira ye, ka barika da sahabaw ye, ka barika da an fa n'a ba ye. N biye sagare, n'an bɔra yen, sa ne kɔfɛ ka barika da, n bɛ a deli Alahu taala fɛ, an bɛna min fɔ Seyidina Umaru kun kan, n'an filila min na, an b'o yafa ɲini Ala fɛ, k'o yafa ɲini Seyidina Umaru yɛrɛ fɛ. Na min ni sababa bɛnna, an b'o ɲini Alahu taala fɛ, Ala k'o k'an ye baraji ye, Ala k'an ɲɛ da Seyidina Umaru kan. Amin. Ala ka Umaru kuma to an na. Amin. Lahara, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kosɔn. Sali ala rasulillah. وسلم. N'o bɔra yen, foli bɛ e yɛrɛ ye ani Hamidu Jimbo. N bɛ aw fo, n b'aw barika da. A diyara n ye. A ka cɛsiri la, a n'a ka timinandiya la. Maa tɛ dɔrɔmɛ kelen d'aw ma. A bɛ na don o don, maa si tɛ dɔrɔmɛ kelen d'aw ma. A b'a kɛ Ala de kama. Wallahi. A b'a ka bolifɛnw de ta ka essence k'a la k'a na. Ne tɛ dɔrɔmɛ kelen d'aw ma. An y'a dabɔ Ala de kama. Wallahi. Ala baara don. An y'a dabɔ Alahu taala min kama, an b'a ɲini Ala fɛ, diɲɛ in, Ala k'a kɛ a laban alijinɛ kɔnɔ. Amin, amin ya Rabbi. An ka diɲɛ in, n y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a laban alijinɛ kɔnɔ. Amin, amin. Maa o maa tulo banna diɲɛ. Jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan silamɛ ɲuman bɛɛ, an b'a ɲini Alahu taala fɛ, ya Rabi, Ala k'an bɛɛ jɛ alijinɛ kɔnɔ. Amin, amin ya Rabi. An bɛ dugawu kɛ kanubaa bɛɛ ye diɲɛ fan 14 bɛɛ. O n'a ka kan. An bɛ fɛn min fɔ, Alahu taala ka diinɛ hakika, an b'a la k'o de fɔ. Walahi, mɔgɔ t'a la. Waaw, bɛɛ ka kan o la dɛ. Ala y'an da, a m'an da fosi kama fo bato. Tiɲɛ. Kuranɛ ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ala ko ne ma adamaden da fosi kama ani jinɛ fo bato. Walahi. O kɔrɔ ye nakun si t'an na bilen ni ala bato tɛ. Siga t'a la o. I y'ala bato, i nakun don. Walahi. I ma ala yɛrɛ bato, o y'i nakun de ye. Donc an bɛ ala fo ka barika da ala ye. A y'an fara la ilaha illallah muhammadu rasulullah. A y'an fara o mɔgɔw kan, an bɛ ala fo la. An b'a ɲini ala fɛ bi, ala k'an balo silamɛya kan. Amin. Ya Rabbi, ala k'an fatu silamɛya kan. Amin. Kira n'a ka sahaba ninnu, ala kan'u kunba to an na lahara. Amin ya Rabbi. Allahu taala fɛ, an kamakun ani sahabaw kamakun, ala k'a gosi ɲɔgɔn aljinɛ donna la. Ya Rabbi, ala k'o k'an ye. Amin, amin ya qad Rabbi. ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Diɲɛ ko o ko vie, danyɔrɔ dɔ de b'a la. Ayi, siga t'a la. Kuranɛ layidu min ta an ye, a ti bɔrɔtɔ. Ayi. A ko wa anna sa'a atiya la rayba fiha Walahi. wa anna allaha yab'athu man fil qubur. Ala ko Muhammadu, a fɔ i mantow ɲɛ, Sallallahu alaihi wasallam. n ye layidu min di, n t'a bɔrɔtɔ dɛ. Adamadenw, ne ye aw da, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A ko diɲɛ bɛɛ adamadenw, ne y'aw bɛɛ da k'a ban k'an dɔn ka se la. Walahi, a kɛra. Adamadenw ani jinɛw, n bɛna aw bɛɛ fa k'a ban don dɔ la k'an dɔn ka se ba yɛrɛ. Ee, siga t'a la. Wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Fɛn bɛ to ɲɛnamaya la ni Alahu taala don. Siga t'a la. Adamadenw y'aw da k'a ban k'an dɔn ka se la. Adamadenw bɛna aw bɛɛ fa k'a ban k'an dɔn ka se la. Adamadenw bɛna wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ ka taa jɔ lahara kɛnɛ kan Allahu ka dɔn ka se la. O don min y'o layidu ta, o ti bɔrɔtɔ. Ayi. Don min na donna vie, Ala bɛ dugukolo in bali ye k'a ban, hali tɛ kulu y'a sanfɛ. Allahu akbar. A ye danfɛn o danfɛn da, a bɛɛ bɛ t'i da dugukolo jukɔrɔ. Yan'o don ka se, adamaden ka kan ka siran Ala ɲɛ. Wallahi. Yan'o don ka se, adamaden ka kan ka i tilen Ala ma. Yan'o don ka kɛ se, kɛ silamɛ ɲuman ye, kɛ alabatoba ɲuman ye, kɛ maa ɲɛnama ye, fara cɛw kan mɔsɔn lahara, i kana perdu. Walahi, siga tɛ nin kuma la o. Fɛn min b'a la ni dan b'a la, o man di. Danyɔrɔ bɛ fɛn min na, o man di. Walahi. Wa danyɔrɔ bɛ diɲɛlatigɛ la. Ayi, siga t'a la. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Kuranɛ ko fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, dan b'a bɛɛ la, waati de b'a bɛɛ la. O kosɔn Ala yɛrɛ diɲɛ tɔgɔ da, a ko duniya, waati sunla surunin. Allahu. Cɛw tɛmɛna dɛ. Ee. Ɲuman 124 000, a bɛɛ dan bɛ dugukolo jukɔrɔ. Walahi, o tɛ bi koyi. O tɛ bi ko ye dɛ. Sahaba ma waa ba kɛmɛ ni kɔ, dugukolo y'a bɛɛ minɛ. Walahi. Disiba disiba disiba, joli joli don, masakɛw, firawunu, namuruzu, bukuta nasaraw, nin bɛɛ taara i disi da bɔgɔ la. A taara dɛ. O b'a jira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen. Walahi. Ni maa min ma da lahara la, diɲɛ kɔni, i dan b'o la kɔni. Parce que kabini i b'a fɔ du kɔnɔ i fa ma ko baba, bi a fɔra e yɛrɛ ma ko baba. Walahi. Donc su ni tile ka yɛlɛma yɛlɛma, a bɛ fɛn bɛɛ s'a dan na. Siga t'a la. Yan'o cɛ, san'a to san 60, san 50, san 70, san 80, kan'a to k'i ka lahara bada bada sigiyɔrɔ tiɲɛ. Ee. Ala k'an balo silamɛya. Amin, amin. Ala k'an fatu silamɛya. Amin ya Rabbi. Biye naani, Ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn don min na, an ka kuma laban, an ka Ala k'o kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kira ko ni nin kɛra maa min ka kuma laban ye dugukolo sanfɛ, kaburu ɲininkali o banna e ye. Ala ka nɔgɔya an ye. Lahara don fɛsɛfɛsɛ o banna i ye. Ala ka A bɛ nɔgɔya fɔ an ye. cɛ minnu ma ko direct, i b'o cɛw la, ya Rabbi, Ala k'o nɔgɔya. Amin, amin ya Rabbi. O tɛ nɔgɔya maa ye ni Ala kɛra kanu min dusukun minɛ k'a ban. Ayi, siga t'o kuma kɔni na o. Maa min, cɛ min satɔ k'a b'a bɔ a da kɔnɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah, Sallallahu o alaihi. cɛw man ca, Ayi. o musow man ca. N'o o kira kanu t'i ni na, k'i joli ni polo ni sɛmɛ bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na, n'o kɔni ni kira kanu ma se o niveau la i la, a ka gɛlɛn k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah saya waati. Hadamaden bɛ laban de bolo, Ala ka laban ɲɛ. Amin. Vieux Sangare, n'an bɔra yen, an bɛ taa belebele fɛ yen, n'o ye Seyidina Umar ibn Khattabi de ye, rajulun min rijalillah, cɛ min ni Ala ka cɛw tɔgɔ fɔra a b'u cɛ la. Ayi, siga t'a la o. Seyidina Umar, wallahi, kuranɛ ko tilka rusul faddalna ba'dum ala ba'd. Kuranɛ. Ni Ala ye adamadenw da ka dɔ fisaya dɔ O ye, kɛra. ka kira dɔ fisaya dɔ ye, ka nabi ɲuman dɔ fisaya nabi ɲuman dɔ ye, ka dugukolo yɔrɔ dɔ fisaya dugukolo yɔrɔ dɔ ye, diɲɛ fɛn o fɛn ni Ala y'a da, dɔ ka fisa dɔ ye, hali wulu dɔ ka fisa wulu dɔ ye. Ayi, siga t'a la. Ala kira mantɔn bɛɛ sala sa kira mantɔnw na n'a ye bɔ cɛ kelen na, Seyidina Umar, a bɛ ala kira mantɔn, a ye sen da a bɛɛ sanfɛ, n'o ye Seyidina Umar ibn Khattabi. Allahu akbar. Ni Seyidina Bubakar bɔra yen, cɛ min bɛ sen da a senda nɔ na, Umar. Allahu akbar. O de kosɔn n k'i ma kuma kuma an ka kuma tɛmɛnenw caman na, ni cɛ naani, ni cɛ naani, ha, i ta sɔ ninnu na dɛ. Ee, nin fɔra sa koyi. N'i ye misikala zarra ɲɔgɔn tigɛ u la, ni bilahi talahi, Ala mago t'i ka sali la, a mago t'i ka sun na, a mago t'i ka hiji la. Cɛ o cɛ gari tigɛ kira ka sahaba cɛ naani na, Ala mago t'i ka foyi la. Ayi, a mago t'a la dɛ. A dalilu b'a kɛmɛ bɛ yen. A bɛ yen. Ala bana, kira bana ka sali sugu dɔ kan k'a tɛ Seyidina Usumani fɛ. Jibirila de nana fɔ Ala kira, kira cɛ fatulen, silamɛ don, a bɛ sali. Ala kira tun bɛ sali, ale de tun bɛ sali su kan. Mais nin kamalen in fatulen, kira de wulila k'a bɛna sali. Seyidina Jibirila nana a fɔ Ala kira k'a kana sali su in kan. Kira ko mun na k'a bɛ sali? A ko k'a bɛ sali ko nka a tɛ Usumani fɛ. Ni ye khalifa sabanan ye, k'a tɛ Usumani fɛ, a tɛ Usumani fɛ. Kira banna ka sali kamalen su kan. Vieux Sangare, silamɛ 1000 bɛ yen bi, salibaa 1000 bɛ yen bi, n'a tila a tila bɛɛ bɛ kɛ lɛfali ye kaburu kɔnɔ. Ayi, siga t'a la. Cɛ o cɛ tɛ Bubakari fɛ, cɛ o cɛ Bubakari dɔgɔya, wala Umaru, wala Usumani, wala Ali, n'a fɛn o fɛn sara, n'u bilala kaburu kɔnɔ, walahi a bɛ yɛlɛma ka kɛ lɛfali ye. Ne yɛrɛ n bɛ kuma min fɔ, ziiri tɛ dɛ. Ayi, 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 ne kuma nin faamu de. Kuma tɛ Muhamadu Rasulillah, kuma tɛ Ala kira dɔgɔyabaa ma. Kira dɔgɔyali ye mun ye? Ni maa min ko hɔrɔma tɛ Ala kira la, i ma tɔ to kira ye bilen dɔgɔmɛ la. K'a sɔrɔ Muhamadu Rasulillah ko man sabba Allah qutla wa man sabba rasul qutla. N'i ye kuma jugu fɔ Ala ma, sariyatigiw fɛ yen, i bɛ taa k'i kanigɛ de. N'i ye kuma jugu fɔ Muhamadu Rasulullah ma, i bɛ taa k'i kanigɛ. Kuma jumɛn in bɛ yen bi min tɛ fɔ Ala kira ma? A bɛ fɔ sallallahu alaihi wasallam, a bɛ fɔ. Ala kira dɔgɔyaba, Ala kira fiɲɛyaba, sahaba cɛ naani fiɲɛyaba, n'i sara, n'Ala b'a fɛ k'i sutura, yanni i ka don kaburu la, o y'a Ala b'a fɛ sutura dɛ, n'o tɛ Ala b'i kɛ lɛfali ye yanni i ka don kaburu la. Anw y'o sɛbɛnnen ye. Allahu akbar, ayi, siga t'a la. Bitɔn kira ma to Mali kɔnɔ yan. Ayi. Sahaba cɛ naani ma to, Ayisa ma to. U y'a bɛɛ dɔgɔya. A bɛɛ ye mun nɔfɛ ta ko ye? Ala ko tɛ, kira ko tɛ. U y'a kɛ ka da kun jumɛn kama? Diɲɛ sɔrɔ. O don dɛ. Diɲɛ tɔgɔ, n ka fɛn sɔrɔ, n ka étage caman jɔ, n ka miliyɔn sɔrɔ. Walahi, u y'a dabɔ nin de kama. Ɲɔgɔn tɛ, preuve t'u bolo, hali lahara preuve t'u bolo. Maa o maa ye Ala kira dɔgɔya ko hɔrɔma tɛ Ala kira, i ye Ala kali. Direct. Maa o maa ko ni maa k'i ma a kɛ Ala ni kira kosɔn, i ko ko mun na k'o tigi y'o fɔ, i ye jahanamɛden ye, kana siga a la. Direct. Seyidina Abubakar Sidiki, Ala kira ko ko la yajma'u hubbu haula'i illa fi qalbi al-mu'min. A ko ni cɛ naani kanu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun la f'a ka sɔrɔ i ye mumini dafalen de ye. Wa maa tɛ nin cɛ naani, maa tɛ dɔ kɔ u la ka ba dɔ la u la, wala ka dɔ dɔgɔya u la, ni kafiri tɛ. O caman b'anw fɛ yan. Hubbuhum imanun wa bughduhum kufrun. Allahu akbar. An bɛ taa Seyidina Umaru fɛ yen. An ka taa yen dɛ. Rajulun min rijalillah. Ni kira mantɔn bɛɛ, n'i bɛ ladiri ɲini, numéro 1, Seyidina Umaru. Kira mantɔn bɛɛ el-adl, ladiri, Seyidina Umaru. Kuranɛ ayaw caman jiginna a kan. A bɛ don silamɛya la don min, a y'a sɔrɔ vieux silamɛ ye maa 39 ye. Seyidina Umaru bɛ don diinɛ na don min na, silamɛ maa bi kɔnɔ maa 39. Ale de ye silamɛw dafa cɛ 40 na. O don Ala kira bɛ Darul Arqam na. O don silamɛya bɛ buye kɔnɔ. O don silamɛya ye dogodogonin ye. O don silamɛw b'u dogo ka sali Darul Arqam. Allahu akbar. Seyidina Umaru ka silamɛya sababu, n t'o f'i ye. O fɔ n ye. Kullu shay'in bi sabab taba'a sababa. Ala ko fɛn o fɛn ɲɛnamaya kɔnɔ, sababu de b'a la. Ala tɛ jigin ka dɔrɔmɛ kelen di maa si ma, i b'a ɲini de, sababu de b'a d'i ma. Donc Ala ye diɲɛlatigɛ dilan ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ sababu sababu ye. N'o tɛ, n'a ye Ala diya, a bɛ se ka kuma kira bɛɛ fɛ da ni da, ka kuma nabiɲuman bɛɛ fɛ da ni da, k'an bɛɛ kɛ nabiɲuman ye, k'an bɛɛ kɛ kira ye. N'o kɛra, maa t'a ko ta, mais a ko n t'o kɛ. Fa'alun lima yuridu, min ye n diya, n b'o de kɛ. A b'o de kɛ dɛ. Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sebaya. Kira n'a ka diinɛ filɛ Darul Arqam na wo kɔnɔ. Hamza tuubira bi, misalu la, Hamza tuubira bi, sini sinikɛnɛ Seyidina Umaru donna silamɛya la. Kuma laɲini ye mun ye? Hamza tuubilen tile sabanan don, Seyidina Umaru donna silamɛya la. Hamza de ye silamɛw dafa maa 39 na. Seyidina Umaru donnen silamɛya, a ye silamɛw dafa maa 30 ni maa 40 na. O Seyidina Umaru vieux, a bɛ don don min na silamɛya la, cɛw b'a ɲɛfɛ, musow b'a ɲɛfɛ, mais a donnen silamɛya la, tellement que limaniya b'a la, tellement que a bɛ Ala fɛ, tellement que a bɛ Ala kira fɛ, a ye cɛw doubler kelen kelen, fila fila, saba saba, a b'a la k'u bila a kɔfɛ fo ka n'i sɛmɛ Muhamadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala dɔn na, Ala kanu na, Ala kira kanu na, Umaru ye cɛw bila kɔfɛ fila fila, saba saba, fo ka na jɔ i sɛmɛ Ala kira la. A y'a essayé k'a bɛ tɛmɛ Bubakar Sidiki la, a y'a sɔrɔ barrière bɛ, a tɛ se ka tɛmɛ. Bubakar ko tɛ. Ayi, a tɛ se ka tɛmɛ. Ala dɔn na, i b'a kɔfɛ. Ala kanu na, i bɛ Bubakar kɔfɛ. Muhamadu kanu na, i bɛ Bubakar kɔfɛ. Nafakati la, fi sabilillahi, nafa la, i bɛ Bubakar kɔfɛ. N'o Bubakar ye cɛw da fɔ lahara. O de kosɔn Ala kira kama alijinɛden premier, a bɛ kiraw kɔn alijinɛ kɔnɔ, a bɛ nabi ɲumanw kɔn alijinɛ kɔnɔ, a bɛ walijuw kɔn, kutubu, a b'u kɔn alijinɛ kɔnɔ. Ala ka danfɛn tɛ yen Bubakar tɛ min kɔn alijinɛ kɔnɔ, o tɛ yen. Dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'o hadisa kan, Muhamadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Aa, Umaru ye cɛw bila kelen kelen, fila fila, fo ka n'i sɛmɛ Seyidina Bubakar Sidiki la. A y'a essayé k'a bɛ tɛmɛ a la. Ala dɔn ni Ala kanu ni Ala kira kanu ni fɔnisiriya la, a y'a sɔrɔ a tɛ se. Bubakar ko a ma ko Umaru, ma diɲɛ fɔ, ma lahara, n tɛ lahara dɔn dɛ, mais diɲɛ na kɔni, ayi, kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ne Bubakar Sidiki, cɛ tɛ tɛmɛ n ka diɲɛ foyi la. Ala Muhamadu kanu na, cɛ tɛ tɛmɛ n kan. Ala yɛrɛ kanu na, cɛ tɛ tɛmɛ n kan. Fɔnisiriya la, hɔn, nafolo la, cɛ tɛ tɛmɛ n kan. Cɛ tɛ tɛmɛ n kan foyi la. Kana essayé, i tɛ se. Umaru, i tɛ se. Cɛ min ye Umaru kɔnɔ bɔ silamɛya kɔnɔ, a da Seyidina Bubakar Sidiki. N'o tɛ, a y'a bɛɛ bila kɔfɛ. A fɔnisire fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ, cɛfarin fɛn fɛn b'a kɔnɔ, a y'a bɛɛ bila kɔfɛ n'a ye ka n'i sɛmɛ Seyidina Bakar Sidiki la. K'a fɔ de. Walahi, nin y'a dan ye dɛ. Allazi jaa bi sidqi wa saddaqa bi. Ala ko cɛ ma ko siɲɛtigi Umaru, a ka tuubi sababuya Ala o sɔrɔla Ala kira yɛrɛ de la. Sallallahu alaihi wasallam. Maaw tɛ kelen ye dɛ. Ayi. Wallahi, Ala kira kun n'a kun salila, a bɛ dugawu de kɛ. Ala kira kun bɛ Ala wele: Ala, Allahumma izza al-islam bi Umar aw bi Umar ibn Hishami. Cɛ fila bɛ yen, Ala kira ye Ala de wele ko Ala k'olu kelen d'ale ma ka don a ka diinɛ na. Seydina Umar, Abu, an bɛɛ bɛ an bɛɛ bɛ min ko Abu Jahili, Umaru bɛnkɛ cɛ de don. A dɔw o cɛ gɛlɛnw don Makan ye. Maa dɔw bɛ yen, n'u donna ko la, diɲɛ b'a dɔn k'u donna. Siga t'o la o, siga t'o la dɛ. Maa dɔw bɛ yen, n'u donna ko la, ko b'a dɔn ko maa donna. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, n'u bɔra ko la, o y'a tiɲɛnen ye, a y'a bannen ye. O cɛw bɛ Ala bolo. Seyidina Umaru, a bɛ don silamɛya la, Ala kira ka dugawu sababu de y'a to Ala y'a a kana. Allahumma izz al-islam bi Umar aw Allahumma izz al-Umar bil islam. Ala, Umaru bonya ni silamɛya ye. Silamɛya de ye adamaden kɛ mɔgɔba ye. Awɔ, siga t'a la, walahi. Mais mɔgɔbaya, dulokiba dɔw t'o ye dɛ. N'a fɔra mɔgɔbaya, kabini kelen, mɔgɔbaya tɛ ko dulokiba, n ka dulokiba ka ɲi dɛ. Mɔgɔbaya tɛ mobili caman bɛ n fɛ dɛ. Mɔgɔbaya tɛ jama bɛɛ nɔfɛ dɛ. Mɔgɔbaya tɛ ko tɔgɔ b'i la dɛ. Ayi, o ni Ala ka maabaya tɛ kelen ye. Kuranɛ ko: ya ayuha nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum inda la atqakum. Kuranɛ tilala, dulokiba ma fɔ, mobilibatigiya ma fɔ, i taa se 1000 bɛ n bolo o ma fɔ, diɲɛ bɛɛ bɛ n tɔgɔ fɔ o ma fɔ. Ala ka maaba ye jɔn ye? Maa min bɛ siran Alahu taala ɲɛ, maa min bɛ Ala fɛ, maa min bɛ Ala kira fɛ, o maa min ye karilen don n'a ka nafolo ye fi sabilillah k'a di Ala jati ma, Ala mago b'o de la. N'o tɛ, jamako tɛ. Garibu n'a ka pala tɛmɛtɔ ka fisa millionnaire sigilen sigi ni miliyari bɛ ni min bolo. Nin garibukɛ in n'a ka pala tɛmɛtɔ ka di Ala ka tɛmɛ a kan. Ayi, siga t'a la. Muhamadu Rasulillah, silamɛ tɛ ye koyi. Seyidina Umar, Ala kira ka wele, Ala y'o de jaabi a ye. Mais sababu nana cogo di? Arabuw yɛrɛ dama ye réunion de kɛ, cɛ gɛlɛn cɛ gɛlɛn, Makan ɲɛmaaw ɲɛmaaw. Ala kira ka ko, an b'a kɛ cogo di? Sallallahu alaihi wasallam. U bɛɛ n'a ka ko ka kamalen ɲini min tɛ siran, min jala ka gɛlɛn, n'a ni t'a sɔsɔ, a ka Umaru fa. U y'o réunion ko don, Umaru bɛ yen. Umaru ko kumana ko k'o baara di ale ma. Ani awlala, a ko k'o baara di ale ma. Ka jɔnni fa? K'Ala kira fa. O y'a sɔrɔ kira dogo bɛ wo kɔnɔ, Darul Arqamina. Silamɛ maa 39, Hamza tuubilen tile 2. Arabuw bɛ n'o ka tuma min na, n'o ye kafuru ye, ko fo Ala kira fa. Allahu akbar. Seyidina Umaru ko tuma na, a y'o koɲɛ to ne bolo. Ee ee. Ɲɛ Mamadu ɲɛ, n b'a kunkolo ta ka da bila aw ɲɛfɛ. Allahu akbar. Umaru kun ye cɛ ye, a n'a ka kafiya, cɛ kun don, ladiri don, ka farin, a tɛ nkalon tigɛ. Muhamadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Ale de y'a ka npanmuru dulon ka layidu ta fadenw ɲɛ la k'a bɛ taa Muhamadu Rasulilayi nɔfɛ. Sallallahu alaihi wasallam. Darul Arkamina, k'a bɛ Ala kira kunkolo ta ka bɔ a la, ka Ala ko a silamɛya ko yɛrɛ a bɛ dabila bi. A taatɔ sa, ani sahabakɛ dɔ bɛ na, Saadu bun Abi Wakasi. Aa, nin ye cɛ ye sa. Allahu Cɛ 10 min fɔra, nin cɛ, Ala ye cɛ 10 minnu fɔ ko a fɔ Ala kira k'a f'u ye Sallallahu alaihi wasallam. k'u ka ɲɛnamaya fɛn min b'u ni alijinɛ cɛ, saya sikara don. Cɛ nin kamalen b'o cɛ ta cɛ la. Ale de ni Umaru bɛ na, a ka npanmuru dulonlen don. A sɛnɛ ka teli. Saadu k'a ma k'i bɛ taa min, Umaru? Ma waraka ya Amara? A ko n mago bɛ Muhamadu la. Sallallahu alaihi wasallam. A k'i bɛna mun kɛ Muhamadu la? A ko n ɲɛ n'a ɲɛ, n b'a kan bɔ n b'a kan, n b'a kunkolo bɔ a kan na. Ee, hali musolaka t'a la. Sahabakɛ in k'a ma ko karamɔgɔkɛ Umaru, ka taa mun ka Mamadu fa? N'i ye Mamadu fa, a ka kabila, i bɛna mun fɔ olu ye? Kabila min b'a kɔfɛ, e bɛna mun fɔ olu ye? Umaru ko ɲɛ n'a ɲɛ, n b'a fa. U b'o kuma na, Umaru a bɛ Umaru ko cɛ ma, a ko ne yɛrɛ ɲɛ b'a la, a bɛ i n'a fɔ e yɛrɛ dɔ b'a a ka diinɛ na o. O ko ne b'a ka diinɛ na dɛ. Allahu O y'o fɔ yɔrɔ min na, Umaru y'o ko la karap. Ayi, ka npanmuru fosi yɔrɔ bɛɛ k'a bɛ na o fana y'a kɛra, o y'a ta fosi, a y'a ta fosi. Allahu akbar. O ko a ma yanni i ka nin kɛ ne na, Umaru, i yɛrɛ baden dɔgɔmuso fa kelen ba kelen Aminata, kitabu dɔ ko Fatima bintu Khatabi, e m'o donna silamɛya la n'a furukɛ, o n'i burankɛ, sani ka n'i baara ɲɛna, taa olu la. A ka taa yen. Umaru k'a ma k'i ko cogo di? A k'i dɔgɔmuso bɛ silamɛya la, a n'a cɛ. Umaru ye sahabakɛ in bila, a y'i ɲɛsin yɔrɔ jumɛn? A dɔgɔmuso fɛ yen. A bɛna surunya tuma min na, n'a bɛna ni Umaru bɛna kabini daba in na, i b'a senkan mɛn. Allahu. Tayi tayi tayi. U y'a nakan mɛn min kɛ, dɔgɔmuso ko ayiwa, a ko n kɔrɔkɛ bɛ na dɛ. Ee, senkan fɛ. O y'a sɔrɔ kuranɛ suran dɔ b'olu bolo, u b'a la k'o kalan u maa fila, a dɔgɔmuso n'a cɛ, u b'a la ka kuranɛ suran in kalan. U ye Umaru senkan ye min kɛ, u ye papiye mɔndɔ mɔndɔ k'a dɔ dilan jukɔrɔ. O waati kuranɛ bɛ sɛbɛn wolow sanfɛ ani kongolow sanfɛ ani kolow sanfɛ. U y'a mɔndɔ mɔndɔ, u y'a sɔri dilan jukɔrɔ. Ani Umaru k'i jɔ da la, dɔmɔkɔrɔ ye dɔ ye, a ye salamu di, u y'a laminɛ. A ko a donna k'i sigi, a y'a dɔgɔmuso filɛ k'a filɛ. A ko n dɔgɔmuso, a ko naamu. A k'i ni cɛ karisa, n y'a mɛn k'aw donna Mamadu ka tɔn na, tiɲɛ don? Sallallahu alaihi wasallam. Balimamuso ye Umaru jaabi, a ko ne kɔrɔkɛ, a ko naamu. Aa, a ko n'a sɔrɔ hɛrɛ de bɛ Mamadu ka diinɛ ka tɛmɛ an faw ka diinɛ kan. Sallallahu alaihi wasallam. A ko n'a sɔrɔ hɛrɛ de bɛ Mamadu ka diinɛ na ka tɛmɛ an fa, an y'a faw sɔrɔ min kan, jumɛn y'a kan ka kɛ? Aa, a ko anw donna silamɛya la dɛ. Allahu akbar. A ba dɔgɔmuso de b'a la ka nin fɔ a ye, a n'a burankɛ sigilen. A ko anw donna silamɛya la, Umaru. A ko aw donna a kɔnɔ, a k'e sɔrɔ ka don Mamadu nɔfɛ? A ko ne donna Sallallahu dɛ. alaihi wasallam. Umaru ye mun de kɛ? A ye dɔgɔmuso sigilen filɛ k'a wuli k'i jɔ, a y'a jalaminɛ ka fo ka taa sari k'a bin, k'a jalaminɛ a dɔgɔnin ɲɛ ka dɔgɔmuso fo ka taa sari k'a bin, ka a da ci yɔrɔ bɛɛ, ka joli bɔ ka a tɛ pɛrɛ, ka tila ka burankɛ minɛ, n'o y'a dɔgɔmuso cɛ ye. A y'o minɛ k'o gosi duguma k'i sigi o disi kan k'a bɛ o masiba. Dɔgɔmuso nana minɛ a ka fini ma k'a sama, a ka wuli ka bɔ n cɛ ka Ala jugu Umaru. Allahu akbar. Umaru, i tulo ma jɔ, n bɛ min f'i ye. Dɔgɔmuso ko a ma, i tulo ma jɔ, n bɛ min f'i ye. Anw donna, anw limaniɲana bi, Umaru, an limaniɲana sini. Umaru, i tulo ma jɔ, n kɔrɔkɛ, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah. Wa a fɔlen filɛ ɲɛfɛ, Umaru, n'i bɛ diɲɛ wuli, a wuli n k'a ye. Allahu akbar. Kamalen fari fara, a y'i sigi, a y'a dɔgɔnin, a ye joli bɔtɔ ye dɔgɔmuso ɲɛda la, hinɛ hinɛ donna a dusukun, a magayara. A ye mun kɛ? A ko dɔgɔmuso ma ko n bɛna waati min na, n tulokun bɛ fɛn dɔ kalan k'a la aw bolo, a bɛ min? A dɔgɔmuso y'a jaabi, a k'i ye min kalan k'a mɛn, o ye kuranɛ min bɛ jigin Muhamadu Sallallahu alaihi Rasulullah, a wasallam. k'o de tun b'an bolo k'a kalan. Allahu akbar. Umaru ko k'a y'a di yan n k'a lajɛ, sabu ale tun bɛ sɛbɛn dɔn, a bɛ se ka kalan kɛ. Dɔgɔmuso y'a essaye k'a bɛna kuranɛ aya ta, sura in da, a b'a di Umaru ma. O y'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ bɛ u fɛ so kɔnɔ yen ko Hababu. O ye Umaru mankan mɛn min kɛ, o taara soɲɛ kɔnɔna na ka t'i dogo yen. Nin ko in bɛɛ b'a la kɛ ale bɛ wo kɔnɔ yen. Allahu akbar. Dɔgɔmuso k'a ma, a ko bon, nin gafe in maa tɛ tu sa la f'a ka sɔrɔ i ka sanu, n'o ye kuranɛ b'a fɔ a ye. La yamassuhu illa al-mutahharun. Kuranɛ ye gafe de ye, maa tɛ tusa la ni saniya t'i la. Ni jalaba nɔgɔ b'i la, i tɛ tusa la. N'a sɔrɔla saliji t'i la, i tɛ tusa la. Ala ye kuranɛ da ka kɛ fɛn sanuma ye. Kunun o kun ye bonya tun bɛ kuranɛ kan anw bolo kunun, mais bi tɛ. Kunun karamɔgɔ kalanden 1000 b'a bolo, u bɛ kuranɛ kalan. Ni dugu jɛra, kalandenw bɛ taa, kalandenw ni walahaw bɛ ɲɔgɔn na. Bɛɛ bɛ n'i ka kuranɛ, bɛɛ bɛna sɛbɛn walaha la. Daba kelen sigi in bɛ a fan bɛɛ ji la. N'i ka wala, n'i sera i ka wala la, i ka darisu la, i bɛ taa i ka wala ko o dagaba ji in kɔnɔ, daga belebele a fan bɛɛ ji la, bɛɛ ka wala bɛ k'o ji kɔnɔ. N'i bɛna kura wɛrɛ sɛbɛn, i bɛ taa kɔrɔlen k'o daba ji in na. Kunun ko maa ni kuranɛ papiye kun di bɛɛ kare kɔnɔ, fiɲɛ bɛ kɛ ka taa n'a ye. Ni bi tɛ o kɛ. Ee ayi, bi kɔni marasi. Kuranɛ kɛra fɛn fu ye bi dɔnnibaaw bolo. U ye kuranɛ fiɲɛya. Kuranɛ bɛ sɛbɛn fugulaw sanfɛ, kuranɛ bɛ sɛbɛn jalamuguw sanfɛ, kuranɛ bɛ sɛbɛn lamɛnnaw sanfɛ. Nin bɛɛ ye haramu ye. Maa min bɛ siran Ala ɲɛ, i tɛ sɔn ka nin kɛ abadan. I ni kuranɛ papiye bɛ bɛn, a bɛ kare kɔnɔ, a b'a la ka taa. Kuranɛ fiyeden, depuis madrasa jiginna jamana in kɔnɔ don min na, kuranɛ bonya banna. O kɛra dɛ, walahi o kɛra. Kuranɛ kalanden ye bulon kɔnɔ kalanden, fo ka taa dugukolo meleke, i tɛ kuranɛ papiye taatɔ ye jamais. Ayi ayi. Olu de tun bɛ kuranɛ dɔn, olu de tun bɛ kuranɛ valeur dɔn, o don karamɔgɔw de tun bɛ kuranɛ bonya. O ji min bɛ daga kɔnɔ, ni min kunkolo y'a dimi, n'a nana fɔ an karamɔgɔ kunkolo bɛ dimi, a bɛ taa o daga kɔnɔ ji in dɔ soli ka d'i ma. A ko daga kɔnɔ ji in tun bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ furakɛ. A bɛ den di, denko gɛlɛya, denko gɛlɛya, a b'o ban, gɛrɛsɛgɛ ko. Maa o maa na ni karamɔgɔkɛ ye o ji in dɔ soli ka d'i ma, baara kuranɛ koli ji de don. O b'a jira k'o bɛ daga. Ne bɛ daga. Ka kuranɛ ko ji la i ka dama tɛ k'o f'i ye wa. N'i ye kuranɛ aya kɛ haramu ye, maa ye kuranɛ aya kɛ sɛbɛn ye, n'i y'o haramuya, e yɛrɛ de ye kafiri, e yɛrɛ de ye haramu ye. Maa ye kuranɛ sɛbɛn ka kɛ nasi ye, n'i y'o nasi haramuya, e yɛrɛ de ye haramu ye. القرآن كلام الله, kuranɛ ala kumakan de ye. ليس بمخلوق فيبيد. Seydina Omar a ko balimamuso ma ko kitab fɛn in di yan, n b'a kalan ka filɛ. Balimamuso k'a ma la yamassuhu illa al-mutahharun. A k'i tɛ nin filɛ baw ye nɔgɔ ye, kafiri ye nɔgɔ ye. N'i b'a fɛ n ka nin gafe in d'i ma, taa janaba ko, i ka tila ka saliji ta, n b'o jiri la. Dɔgɔmuso de ye a balimakɛ kɛ ka janaba ko Umaru, a yɛrɛ baden dɔgɔmuso. A y'a Umaru bila janaba ko la, ka tila ka Umaru bila saliji ta la. Saliji talen ka k'a ban, Umaru nan'i sigi, a dɔgɔmuso ye kuranɛ suran ta, a y'a d'a ma. Umaru ye wolo in, a y'a bɔ ɲɔgɔn na, a sɛbɛnnen don bisimilahi rahmani rahim, suratu Taha. Umaru y'a sɛbɛnnen ye bisimilahi rahmani rahim, Taha ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات الأولى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم سرا أخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Umaru sera min kɛ, kamalen jɔ, a dusukun yɛrɛ yɛrɛ la, a dusukun magayara, kafiriya bɔra a dusukun na. O yɔrɔ bɛɛ nɔrɔ y'a mɛn. Sebaya. Aa, a ko n dɔgɔmuso ma, masa min nin tɛ danfɛn kumakan ye, non non non, ni a ko nin tɛ danfɛn kumakan ye, nin tɛ mɛlɛkɛ kumakan ye, nin tɛ jinɛ kumakan ye, nin kumakan in, maa min bɛ nin fɔ, nin tigi walahi maa ka kan k'o tugu nin tigi la. Nin tigi, maa ka kan ka nin tigi labato. Nin kuma in fɔba, maa man kan ka fɛn wɛrɛ fara o kan tun. A k'u ma dulluni ala Muhammadin, a ye Mamadu yɔrɔ jira n na. Ala, o y'a sɔrɔ kana ye cɛ minɛ sa. Kuranɛ kɔni yɔrɔ in na, man yahdi Allahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Ala ko ni ne ye maa min kana, maa min kanu, n b'i kana k'i kɛ silamɛ ye. Ni n bana maa min na, i b'i si kɛ fili la fo lahara. Bi Ala k'an fara kana jɔnw kan, Ala kana fili bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O yɔrɔ bɛɛ, a ko balimamuso n'a cɛ ma ko Ala kira, a ye Mamadu yɔrɔ jira n na, a ye Mamadu yɔrɔ jira n na. Min bɛ wo kɔnɔ, n'o ye Hababu ye, o y'i fosi ka bɔ. A ko wa i ni cɛ, ne sisan kɔni ne bɛ bɔ, an ka taa. O don Seydina Umar ani a dɔgɔmuso cɛ ani Hababu, o bila la Umaru ɲɛ ka Makan kare kɔnɔna minɛ. U taa jɔni fɛ yen? Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah. Wallahi Umaru bɔlen a dɔgɔmuso ka du fɛ, a kun dan bɛ Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira ni sahabaw bɛ wo kɔnɔ yen, Darul Arqam na yen, fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen. Ah wallahi Umaru taatɔ kabini o yɔrɔ la, kabakolo mɛlɛkɛw ye nisɔndiya daminɛ. Jibira de b'a la k'a fɔ, ne ka kuma tɛ han. Et puis a kana k'i kɔnɔ k'an bɛ ziiri da de la. Ee ayi, ziiri da kɔni tɛ o. Kamalen bɛna surunya Ala kira bɛ yɔrɔ min na, a surunyana. N'a f'i ye ko n'a sera porte hakɛ la, i b'a daba in hakɛ la ɲɔgɔn na, i b'a sen k'a mɛn. N'a bɛ ni Umaru bɛ tɛmɛ carré kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a bɛ tɛmɛ, tellement que cɛfarin don, tellement que fanga b'a la, tellement que maa ladiri don, tel ayi, défaut tɛ Umaru la. A tun bɛ kafira la, mais ladiri dafalen don. Kabini hali an juru fɛ, kafiri tun tɛ ladiri. Awɔ awɔ. Silamɛya mana ladiriya ye koyi. Silamɛya nana sɔrɔ ladiriya bɛ yan, silamɛya nana sɔrɔ hɔrɔnya bɛ yan, silamɛya nana sɔrɔ danbe b'an fɛ yan, silamɛya bɛɛ sɔrɔ yan, mais o t'i kɛ silamɛ. Ayi, abada, o t'i kɛ yɛrɛ. N'i jogo ka ɲi ka tɛmɛ mɛlɛkɛ ta kan, o t'i kɛ silamɛ ye. Silamɛya ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sali, sun, jaka, hiji. An dakun ye nin de ye wa nin de wajibiyalen don ka f'i lahara ta. N'i ba n'a ma, i tɔgɔ ye ko jahanamɛden. Ala ko ten. Ee, nin y'an donkan ye. Muhammadu rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam, nin y'an donkan ye dɛ. Silamɛya sɔrɔ hɔrɔnya bɛ anw fɛ yan, danbe b'an fɛ yan, jogo ɲuman b'an fɛ yan. Walayi. Bilahi, silamɛya sɔrɔ fɛn ɲuman bɛɛ bɛ yan, mais o kɔrɔ ye o m'a to i kɛra silamɛ ye. O t'a to k'a bɛ f'i ma silamɛ. A tɛ f'i ma silamɛ abada f'i k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ka sali farida duuru jɔ, ka sun, ka jaka bɔ, ka hiji. A bɛ sɔrɔ ka f'i ma ko silamɛ. N'i ma nin kɛ, i tɔgɔ tɛ wele ko silamɛ. N'i jogo kɛra mɛlɛkɛ ta ye, n'i sara, jahanamɛ b'i bisimila. Ee, Ala k'an kisi jahanamɛ ma. Isma. Tɛ nin kuma la dɛ. Umaru bɛna sahabaw to so kɔnɔ, tulo bɛ Umaru senkan la, tayi tayi tayi. Aa, sahabaw ko Ala kira bɛ ko Umaru bɛna dɛ. Sallallahu alaihi wasallam. Nin tɛ maa si ye ni Umaru tɛ. Sahabaw sigilen siranna, u yɛrɛ yɛrɛ la. Kira ko k'a kana siran, n'a ni hɛrɛ nana, n b'a bisimila. N'a ni bɔnɛ de n'an bɛ, n bɛ Umaru kan bɔ a la bi. Umaru dun fana wulila de k'a bɛna Ala kira kan ta. Sallallahu alaihi wasallam, ale wuli kun y'o minɛ. Cɛkɔrɔba tora a bɛ na, u b'a la ka sɛnsɛn ka na, ani Hababu bɛ na. Cɛ dɔ y'i kunkolo bɔ daba wo fɛ ka filɛli kɛ, a y'a ye Umaru ni ninnu de b'a la ka na. A seginna ko a ko a ko Mamadu ko naamu. A ko Umaru dɔ dɛ. A ko Umaru dɔ bɛ kɛ sahaba fɛn o fɛn, a bɛ siran parce que u b'a dɔn cɛ min don, Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Patron yɛrɛ wulila o yɔrɔ la ka da yɛlɛ ka kamalen kunbɛn dukɛnɛ na, Ala kira. Sallallahu alaihi wasallam. Umaru ɲɛ da Muhammadu Rasulullah kan o don. Sallallahu alaihi wasallam. Ye hayiba min bɛ Ala kira la ani nɔɔrɔ min b'a la, Umaru n'a ka cɛfarinyaba in, a n'a ka nin jala gɛlɛyaba in, a ɲɛ ni kira ɲɛ kelen naani, a farikolo tora ka yɛrɛ yɛrɛ dɛ k'a gosi ɲɔgɔn. Kira y'a a naamu de k'a fara ɲɔgɔn kan ka n'a sigi a ɲɛfɛ k'a bisimila. Sahaba fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ ɲɛ jɔ bɛ Umaru la. Sahaba fɛn o fɛn sigilen don, a bɛɛ b'a la ka Ala wele a dusukun kɔnɔ: e Ala ka nin kamalen in kana ka d'a ma sa, parce que u b'a dɔn ni nin kamalen in donna silamɛya la, o ye silamɛya duloma donni ye. A bɛɛ b'a la ka Ala wele a yɛrɛ kɔnɔ: Ala nin kamalen kana, Ala Umaru kana, Muhammadu Rasulullah. Umaru y'i sigi Ala kira ɲɛfɛ, face à face, tête à tête. Kira ko a yɔrɔ la: Allah, hada Umaru bayna yadayya, Ala, Umaru filɛ ɲɛkɔrɔ, Allahumma a'izz al-islam bi Umar, Ala n ka silamɛya drapeau bonya ni nin kamalen ye, fanga di n ka diinɛ ma, Ala, ni nin kamalen ye. Umaru yɛrɛ sigilen, a ko Umaru, a ko naam, tɔgɔ min b'i la bi, Umaru naam, dawula min b'i la, cɛfarinya min b'i la, Umaru, e ma ɲi kafiriya kɔnɔ tun sa. Ala kira b'a la ka nin fɔ Seyidina Umaru o yɔrɔ la. Seyidina Umaru, Ala kira filɛ, a ko n bɛ don cogo di? A ko n bɛ don i ka diinɛ la cogo di? Kira ye kalimatu shahada de fɔ a ye. Seyidina Umaru ko o yɔrɔ la: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. A y'a fɔ yɔrɔ min na, sahaba fɛn o fɛn bɛ yen, maa m'a fɔ maa ma ko ka takbira kɛ, sahabaw ko yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar. O Allahu akbar don, maaw y'u to Makan seleke naani na, Makan bɛɛ y'o Allahu akbar mɛn o don fo alikaba la. Sebaya. Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Patron Umaru donna dɛrɛ, Ala bɛ silamɛya fɛ. Walayi, siga t'a la. N'Ala bɛ diinɛ fɛ, sanga ni waati bɛɛ a bɛ diinɛ dɛmɛ ni cɛba dɔ ye, disiba dɔ, a b'o bila ka na ni diinɛ. Ala bɛ ten, sanga ni waati bɛɛ a bɛ na ni disiba dɔ ye min bɛ diinɛ dɛmɛ. Siga t'a la. O y'Ala ta cogo di. Walayi, siga t'a la. Umaru tuubira, disiba don. Hamza tuubira, disiba don. Fanga ye, silamɛw ye fanga sɔrɔ. Seyidina Umaru, kabini nin kɛra yɔrɔ min na, n'a donna silamɛ la, Allahu akbar, o ye Makan fan bɛɛ mɛn o yɔrɔ bɛɛ. Seyidina Jibrilu patron. Fanazala Jibril ala rasulillah, o yɔrɔ bɛ Jibrila ye kama bɔ ɲɔgɔn na Sidratul Muntaha la, da kɛnfɛ ze nɔrɔ ndɔmɔ ka ɲɛ kami k'a yɛlɛ, a bi bɔ Sidratul Muntaha 7 sanfɛ, a b'o ban ɲɛ kami ɲɛ yɛrɛ ka n'i jɔ Ala kira kan. A ko ya Rasulallah, rabbuka al-aadi yuqri'uka salam, ya nabi Allah, assalamu yuqri'uka salam. Ala ka nabi ɲuman, masa min kɔrɔtalen don, a ko n k'i fo, a ko n y'a laminɛ. Allahu akbar. Muhammadu, a ko naamu. Kisi kisi masa, a ko n k'i fo, a ko n y'a laminɛ. A ko Mamadu, a ko naamu, a k'i nisɔndiya. Kabakolo 7 mɛlɛkɛ bɛɛ nisɔndiyara ni Umaru tubili. Ziiri den a sɛbɛnnen don, kabakolo 7 bɛɛ nisɔndiyara bi ni nin kamalen tubili. Dugukolo 7 bɛɛ a bɛ mɛlɛkɛ nisɔndiyara bi ni nin kamalen in donni ye diinɛ la. Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jibril nana fɔ Ala ka cibaa ye, o don silamɛw nisɔndiyara, nisɔndiya da bin bɛɛ bannen tuma min na, Umaru ye Ala kira ɲininka ko ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, alastuna ala alhaq? Min ɲininka Ala kira, i bɛ fɛn min ka tiɲɛ don wa? A ko naam, a ko tiɲɛ don. A ko i bɛ diinɛ min ka tiɲɛ don? A ko tiɲɛ don. A ko n'an sara a bɛ don alijinɛ kɔnɔ? A ko ɔhɔn. A ko don mun de la i bɛ k'a dogo? Ɲininkali gɛlɛn. A ko fanga tɛ n na. Kira y'a jaabi ko fanga t'an na, bawo an ka dɔgɔ. Ni belebele. Mais Ala kira ye tiɲɛ de fɔ. Walahi, a ye tiɲɛ fɔ. Mais fanga bɛna kɛ parce que n'Ala mago bɛ fɛn min na, n'Ala mago bɛ diinɛ na, a bɛ na ni fanga ye. Siga t'a la o. A ko Mamadu, n'o de don, n'a sɔrɔla n'an balola, n'an sara a kan, kisi de b'an ye, an bɛ fɛn min kan tiɲɛ de don. Wa silamɛya bɔra dogo la, a banna bi. Ne Umaru ko ten la, ne Umaru ye n ye kafiriya kɛ gɛrɛn o gɛrɛn na, n bɛ taa n jɔ a gɛrɛ kelen kelen bila ka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ah, o don de n ko silamɛw bɔra wo kɔnɔ ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Hamza Asadullah, Ala kira bɛna kɛ tile fila sabanan, Umaru donna ni ngetura fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ Muhammadu rasulullah la. Ala ye disiba dama dama ta k'a di Ala kira ma. Wallahu mutimu nurahu walau karaha al-kafirun, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhira dinahu ala dini kulli walaw karaha al-mushrikun aw walaw karaha al-kafirun. Ala ko Mamadu, silamɛya layidu n y'a d'i ma, a ti bɔrɔtɔ. Diinɛ in b'a tile jɔ fɔ lahara. I ta i balolen kɔfɛ, nin diinɛ in bɛ to a tiɲɛ kan. I salen kɔfɛ, n b'i ne a tiɲɛ, n b'a da kɛnɛ kan fɔ lahara. Ni diɲɛ bɛɛ k'u bi bana, n bɛ na ni maa ye min b'a da kɛnɛ kan. Bilahi, n tɛ silamɛya tunu abada, silamɛya ɲuman ɲuman n t'a tunu abada. N'u ye nkalon min don a la, n b'a bɔ a la. Ayi, a bɛ bɔ a la dɛ. Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nkalon donna a la. Umaru ko sahabaw y'a labɛn. O don sahabaw kɛra groupe fila. Groupe kelen, Hamza b'olu ɲɛfɛ. Groupe filanan, Umaru bila olu ɲɛfɛ. A ko a ye bɔ. O bɔra wo kɔnɔ ka na kari kɔnɔna minɛ. Umaru bɛ groupe dɔ ɲɛfɛ, Hamza bɛ dɔ ɲɛfɛ. A y'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A y'a fɔ an ka Makan bɛɛ minɛ bi. A ye Makan bɛɛ kolonkolon ni nin kuma in ye. Silamɛw ye bɔra ka kari kɔnɔna minɛ o don. Umaru bɛ dɔ ɲɛfɛ, Hamza bɛ dɔ ɲɛfɛ. Silamɛw bɔra ka kari kɔnɔna minɛ. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allahu akbar. U ye Makan bɛɛ ɲaami ɲɔgɔn na o don mara. O don de Ala kira ye nin kamalen in taatɔ filɛ, a y'a ka baara filɛ. Ala ko Jibrilu, a fɔ Muhammadu ye ko nin kamalen in, n y'a tɔgɔ da bi ko Faruku. Aya, Ala yɛrɛ de ye Ala kira Umaru tɔgɔ da. Ala de y'a ee sahaba cɛ naani bɛɛ, Ala kira Ala de y'a bɛɛ tɔgɔ da. Allahu akbar. Han, o faamuna sisan. Kira tɛ foyi k'a kun fɛ. Kuranɛ ko an ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Mamadu ni Mamadu tingo b'a da ni ordre tɛ ka bɔ Ala yɔrɔ. Ale de y'a fɔ Bubakar Siddiq ma ko Siddiq Umar, ale de y'a fɔ a ma ko Faruku Usmani, Ala kira de y'a fɔ ko Zunu Rayni Ali, kira de y'a fɔ a ma karamallahu wajha. Mais ordre bɔra patron fɛ Allah. Wa ma yantiqu anil hawa. O fana faamuna bi. Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aa, Umaru bɔra, Umaru bɔra ni silamɛ ye wo kɔnɔ. Ala kira y'a da la ko El Faruq sallallahu alaihi wasallam, lazi farraqa bayna al-haqq wal batil. Cɛ min ye nkalon ni tiɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na, Umaru. A fɔra Umaru ma o don ko Faruq. Awɔ, o faamuna sisan. Kabini Umaru fatura fo ka taa da kaburu kɔnɔ, cɛ ma n'a kɔfɛ bilen min ye nin tɔgɔ in d'a yɛrɛ la k'a f'i yɛrɛ ma ko Faruku. Sahaba tɛ yen min jara gɛlɛya k'a kɛ, tabi tɛ yen min jara gɛlɛya k'a kɛ. Maa ma deli ka nin kinaya in ta ka da i yɛrɛ la, n'o ye Umaru jamu min na Ala kira y'a d'a la k'a f'a ma ko Faruku. Diɲɛ bɛɛ cɛ tɛ yen min sɔnna k'a fɔ i yɛrɛ ma ko Faruku. Maliyɛnw, Mali karamɔgɔw, a bɛɛ bɛ ɲɛ. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A y'a wele wele ko Faruku, a y'a wele wele ko Zamusamiyu, a y'a wele ko Nurudini, a y'a wele yɛrɛ wele ko Zulufakari. O bɛɛ min sahabaw ma sɔn ka fɛn min kɛ, tabi'inaw ma kɛ, tabi'inaw ma kɛ, belebele minnu tɛmɛna ni diinɛ ye, olu ma kɛ. La ilaha. Umara ibn Abdul Aziz, khalifa duurunan, a ma sɔn ka da yɛrɛ la ko Faruku. E de b'o da yɛrɛ la. An fɛ ko jate bɔ don. Aw de b'a yɛrɛ ma ko Ikibalu diini, ko diinɛ kuma dafa. Sisan aw de nana diinɛ dafa. O de ye kuma jugu de ye. Ɛ maliyɛnw, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikibalu diini b'a kɔrɔ dɔn? Ayi. Ko diinɛ kuma dafa, n nana dafa. N ko ni ɲɔgɔn masiba o de kosɔn n ma tabali kɛ taabolo. Ala kana an kɛ taabolo la abada. Ami ami, ne bɛ dugawu laminɛ koyi, n b'a laminɛ dɛ. Walahi, n'Ala b'i fɛ, nin taabolo piripara ninnu, Ala t'i k'a ye. Ayi, abada. Ala delila ka nin k'a ye, n'i kɛra ye, jahanama b'i minɛ, ko a bɛɛ ye haramu ye. Walahi, siga t'a la. Kuranɛ ko fala tuzaku anfusakum huwa alam biman taqa. E bɛ farukuya bɔ min? E ye diinɛ faruku, i b'o tɔgɔ da i yɛrɛ la cogo di ni jalakila tɛ Ala la? An t'a o koyi. Diinɛ kuma dafa, aw de nana dafa. A y'a dafa ni mun ye? Silamɛya yɔrɔ jumɛn ko kunun ko an ka dɔnnibaaw ma min fɔ an ye, o bɛ min? Dogodogonin tɛ silamɛya la. Ayi. Secret dɔ t'a kɔnɔ, fɛn t'a kɔnɔ ko Ala kira ma min jira an na. Kira y'a bɛɛ fɔ k'a ban, an ka lalimu y'a bɛɛ fɔ an ye k'a ban. Aw de bɛna fɔ ko bi aw ye nin ye, aw ye nin ye, aw ye nin ye, haramu dunna dama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ko maa ti wolo silamɛya la. N'i kɔrɔbayara, f'i ka t'i biri olu kɔrɔ k'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I bɛ t'i sigi olu de kɔrɔ k'o fɔ. Karamɔgɔkɛ, maa ti wolo silamɛya la, o ye e ye. Anw wolola la, an y'an faw sɔrɔ silamɛya la, olu y'u faw sɔrɔ a la, olu y'u faw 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 sɔrɔ a la. Kosɛbɛ, an sɔrɔla la dɛ, walahi an sɔrɔ. Anw wolola la, an y'an faw sɔrɔ silamɛya la, olu y'u faw sɔrɔ a la, olu fa y'u faw sɔrɔ a la, ka taa bila Seko Amadu la. Alhamdulilayi, Seko Amadu y'a fa sɔrɔ a la, a bɛ taa fa sɔrɔ la. N bɛ se ka cɛ 10 dan, cɛ 15 n bɛ se k'a d'i ma. Mun m'o kɛ o la, a bɛɛ ye gitɔrɔ ye, a bɛɛ ye gitɔrɔ ye, fo ka taa bila Seko Amadu la, ka tila ka Seko Amadu tɛmɛ ni cɛ 10 ye. N siga t'a la koyi. Aw bɛ taa di ko ma ko maa ti wolo silamɛya la. O de fɔra, o de bɛ ka fɔ yan koyi. Laalimu min na ni diinɛ, olu ma min fɔ, aw de bɛ n'o fɔ. Mali a bɛɛ bɛ yan koyi. Aw de b'a la ka kunfinw fara ɲɔgɔn kan, ka kunfinw bolo da kuranɛ na, k'u k'o k'ale aw ye. I ni di yan, i ka nafolo di yan, o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn? Olu yɛrɛ Ala ye. O bɛ hadisa jumɛn na? Mun de kira jɔyɔrɔ ye karamɔgɔ? O ye haramu de ye. Kira ma nin kɛ. I ka wari di yan, i ni di yan, ka y'i bolo kuranɛ kan, kira y'o kɛ wa? Dɔnnibaa dɔ k'a jira kuranɛ kɔnɔ wala hadisa kɔnɔ ko Ala kira ko sahabaw ma, a y'a kale a k'a ni di yan, a n'a a ka nafolo, a y'a bolo da kuranɛ kan, u k'a fɔ. Anw t'a dɔn. Ne fɛ ko kiraw y'a kɛ, an t'a dɔn. Mais u ye diinɛ tiɲɛ. O y'a tiɲɛ, u y'a tiɲɛ dɛ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Umaru filɛ, kira k'a ma Faruk, n balimakɛ, siran Ala ɲɛ. Mali dɔnnibaw, n bɛ min, ne bɛ min ɲini, n bɛ min fɔ Mali dɔnnibaw ɲumanw ye, walahi, n'u y'u sigi k'u da de, n'u Mali dɔnnibaw y'u sigi k'u da de, ni nin diinɛ in taara nin taacogo in na, k'a kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye, k'a kɛ dɔnkɛ ye, k'a kɛ dɔnkilida ye, pasada langolo, diinɛ ye jogo ye. Mais maa ka taa walimuso bila dɔn na, o bɛ daga? Aw ko silamɛ de jogo ye, maa ka walimuso bila ka dɔn kɛ télé la, o bɛ daga? Maa ka kamalenkɔrɔ falen ani musonin falen, k'olu bila kɛnɛ kelen kan, k'olu ka dɔn kɛ, k'o ye zikuru da ye, o bɛ bɛn wa? Zikuru top, a bɛ bɛn wa? A ye lalimu ɲininka, dalu jumɛn b'u bolo nin na? Musow masigilen, a cɛɲumannin, o ka nin tɛ chaîne kan, kamalenkɔrɔ sigilen bɛ k'o filɛ. Karamɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ t'u sigi o kɛnɛ kan n'u ka kɔlɔsi ye. La ilaha illallah. O tuma, anw ka diinɛ bɛna kɛ mun diinɛ ye? Maliyɛnw sigilen bɛ k'o filɛ, Mali dɔnnibaaw sigilen bɛ k'o filɛ, k'o kana fɔ. N'a m'a fɔ, a bɛ mun fɔ? A bɛ fɔ dɛ. Aw bɛ tila ka taa k'o de ye silamɛya ye. A ye silamɛya bɛɛ halaki. A ye npogotiginin bɛɛ kɛ dɔnkilidala ye. A ye kamalen bɛ ka dɔnkilidala ye, O kɛra walahi. kankɔrɔ ko ale k'i ba baara ma ka t'i sigi musow cɛ la gidafɔ la. Eh, nin- La ilaha illallah. Nin man d'an tulo ye dɛ, nin man d'an tulo ye dɛ. Ni silamɛya bɛ min? Aw bɛ tila ka taa dogo sali tɛ silamɛ ye. Kojugu walimuso bilali dɔn na, o jogo ɲuman ye wa? Karamɔgɔ, waati ko. Sariya y'a jira ni muso bɛ sali farida, a ka farida bɛɛ bɛ sali gindo la, gindo la, farida bɛɛ a kelen gindo, parce que a voix man ɲi. Walahi, o fɔra. المرأة كلها عورة ما عدا وجهها وكفيها وصوتها عورة. Muso yɔrɔ bɛɛ lebu ye Ala fɛ yen. Walahi, siga N'a t'a la. ɲɛda fila tɛ, a n'a tigɛ na, a banna. Muso yɔrɔ bɛɛ ye sutura ye, et puis a voix ye sutura ye. Waati. Aw ka musow bila dɔn na. O kɛra koyi. Mali dɔnnibaw Eh, bi kɔni. kɛnɛ ɲumanw ma dɛ. Ɲumanw, n'aw y'a sigi so kɔnɔ k'a daden, a y'an ka diinɛ tiɲɛ, a bɛ kuma aa lalimu lahara bɛ guwa. O de ye kojugu ye koyi. Muhammadu rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam, o ye kojugu ye أقول dɛ. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بقلبه وذلك أضعف الإيمان. ما من كنا يمي الدين الإسلامي كرمغو كون في تعالى نا يمي إسلامي لا نا ما فهموا أي أي لما أي فاد دبرنا. Ala an kun finw. هلا كوفو إسلامي يمي كوفو تادو. آه، بل كوفو بفي دو هل كوفو جابو دو. Aa, siga t'a la dɛ. نقول لا بل كله بيا كوفو إسلامي ده بي إسلامي شنو لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam. O ye silamɛya donka ye fɔ lahara bɛɛ o dɔn, sali ni sun ni jaga ni hiji bɛɛ o dɔn, kunfiya t'o la. Ni maa wɛrɛ fɛn wɛrɛ fɔ, ni maa ye fɛn fɔlɔ k'a ye t'o dɔn. I b'a dɔn. Ni maa ye fɛn b'o la, e t'o dɔn. I b'a dɔn. Muhammadu rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Bi a kuma surunya yan. Waati koronna. Karamɔgɔ, ɲininkali min bɛ yen sisan, Naam. Seyidina Umaru, yanni a ka don silamɛya la, a tɔgɔ kun a falenna wa? Ale bɛ fɛ k'a dɔn Seyidina Umaru, yan'a a ka tubi Silamɛya la. Ka don silamɛya la, o tuma a tɔgɔ jumɛn tun b'a la? Ayi, ale A tɔgɔ donnen ma silamɛya la. Ale tɔgɔ ma falen. Ayiwa. A tɔgɔ kun ye Umaru yala ka don silamɛya la. A donna silamɛya la fana, o tɔgɔ kelen don tɔɔrɔ la, Umaru. Mun farala kan, o de ye Khatabiya. Fari fariku. Ɔ, ala kɛra don o da la, o kɛra tubi don, kɛra de kɔrɔba El Farouk. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de dɔn. Maa o maa ye mɔgɔ ne ka n'u sigi tabali sanfɛ ve ko i ma wolo silamɛ la, f'i ka n'i biri ale kɔrɔ ka segin la ilaha illallah kan, o mana ban, i b'o da kuranɛ kan kalo o kalo ka nin di, i bɛ jahanamɛ, a karamɔgɔ bɛ jahanamɛ kɔnɔ. A bɛ n bɛ laka n bɛ kitabu surumani min di a karamɔgɔ ma, o ye lakadari lakadari dɔrɔn. Jahanamɛ, Allahu akbar. Karamɔgɔ min ye tɔn dilan ka tila ka wari minɛ mɔgɔ fɛ kalo o kalo, lakadari ko k'i bɛ jahanamɛ na, a bɛ Umdatul Bayani saraha la, taa lajɛ sa. Firawuna ni bilisa ye ɲɔgɔn sɔrɔ, u A b'a b'a kɔnɔ. saba u k'u sabanan ye karamɔgɔ min ye tɔn dilan ka wari minɛ mɔgɔw la, u sabanan de y'o jahanamɛ kɔnɔ. Siga t'a la. Ni E bɛ nin sɔsɔ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ wolo, ko mɔgɔ tɛ wolo, maa tɛ wolo silamɛya la. Diinɛ Ka bɛ tɔgɔ tiɲɛ. fu ta k'a da yɛrɛ la, Zulfakari dɛ, Zunureni dɛ, Zul Faruku dɛ, a y'o jala bɔ min? La ilaha illallah. An kun fun, wala an kun fun wa, an fɛ k'o ye tiɲɛ ye koyi. Umaru tɔgɔ ye Umaru ka to a ma don silamɛya la, tɔgɔ ye Umaru, a donnen ko silamɛya la, Muhamadu y'a tɔgɔ min d'a kan, o kɛra El Farouk. Farouk. Cɛ min ye cɛ ni nkalon bɔ sama ka bɔ ɲɔgɔn na, maliyɛnw, Faruku b'a fɛ yan, Zulfakaru b'a fɛ yan, Nurudinu b'a fɛ yan, Ikimaludinu b'a fɛ yan, Ahmadiyaw b'a fɛ yan, n da sidɔw b'a fɛ yan, Wahabiya sunna Sinankunya. o b'a fɛ yan, Sinankunya. Ansaru b'a fɛ yan, Sinankolon. N tɛ sabara don fo ka taa n sa, o b'aw fɛ yan. Ala yiratɔn. K'i bereba den minɛ ka mɛsu don i kunkolo la, ka bereba ta k'i tɛsiri i n'a fɔ dunun gala, o b'aw fɛ yan A maliyɛnw. bɛɛ bi yan, kutubuw bi yan. E mɛ anw bɛ taa min sa? Ko kutubuw fana bi yan. N'anw balola nin kan ka mɔ nin kan k'an denw wolo ka tila ka olu denw bɛna sɔrɔ foyi tɛ Mali la bilen. Dununfɔ ni tɛgɛrɛ fɔ, fasa fasa lankolonda. La ilaha illallah. Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahan, n ka ɲininkali filanan ko jumɛn? Ou bien ɲininkali dɔwɛrɛ tɛ e bolo bilen? Ah, ok. Sisan karamɔgɔ, komi ni Ala ka jɛ, an bɛna don kalo lahɔrɔmaba in na. Ɔ, ni Ani mawuludu. Mawuludu kalo, u ko kalo in ko kalo barikamaba don. Ɔ, ni Ala y'a ɲuman jira an na, a su i b'a yɛlɛma wa? Inshallah vie, n'Ala ye mawuludu jira an na, anw b'a su ɲɛnamaya san o san, nka ne b'a an b'a kɛ an yɛrɛ ka misiri la, n'o ye Banankabugu misiri ye. An ka misiri ni mairie de nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na, Banankabugu mairie, o n'an ka misiri, olu de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na, foyi t'u cɛ. San o san an b'a ɲɛnamaya yen nɔ, an ka misiri kɔnɔ yen. Nka komi i ye hakili lajigin, mawuludu se kalo bɛna jɔ. N'o kalo jɔra sisan, i bɛ diɲɛ kuma siya bɛɛ mɛn tulo la Mali kɔnɔ yan. Nin b'a bububa yan fɛ, nin b'a bububa yan fɛ. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Baara kɛcogo bɛ baara tiɲɛ, baara kɛcogo bɛ baara ɲɛ. Mawuludu ni Alahu taala y'a jira an kɛnɛ na, an b'a ɲɛnamaya an ka misiri kɔnɔ. N t'a dɔn juma wɛrɛ n'o bɛ sɔrɔ an n'a cɛ. N'i ma fili kɔni, juma wɛrɛ kan ka sɔrɔ an n'a cɛ. Ni juma wɛrɛ sɔrɔ an n'a cɛ, n'an nana tabali la, an ye min dɔn mawuludu la, a kɛcogo ɲuman, an bɛ da bila so ma inshallah. Mais bi anw bɛ wele wele da silamɛw bɛɛ ye, diɲɛ silamɛ bɛɛ. N'Ala y'a so jira anw na, an b'a ɲɛnamaya Banankabugu la, an ka misiri kɔnɔ. O la silamɛ bɛɛ welelen don. A su silamɛ bɛɛ welelen don an fɛ, an kana jɛ ka sigi. Mawuludu foyi t'a la fɔ Ala kira ka bonya jirali. A nadon dugukolo sanfɛ, Ala ye geste minnu kɛ dugukolo sanfɛ, foyi tɛ mawuludu la n'o tɛ. Ni fɛn wɛrɛ yera la n'o tɛ, o tɛ mawuludu ye dɔ ye bilen. Mawuludu dabɔra kira dɔrɔn de kama, kira personnel don. Bonya min Ala y'a k'a ye, a nadon kabako min kɛra dugukolo sanfɛ, ni kitabu y'o sɛbɛn, dɔnni b'a ka kuma, i bɛ kuma o de kan. Mawuludu don maa fa pasasida ye anw ka mawuludu la, ma maa fɔ anw da la, bari pasati da ye. Abada. Karamɔgɔ wɛrɛ pasati da anw ka kɛnɛ kan. N'o tɛ mawuludu kɛnɛ dɔ kelen i b'a ko concert kɛnɛ. San o san a dɔnkilidalaw tɛ na an fɛ yan. Pasati da maa pasati da anw ka kɛnɛ kan. Bari min b'a waajuli kɛ, bari pasati da anw ka kɛnɛ kan. Wa karamɔgɔ wɛrɛ pasati da anw ka kɛnɛ kan. Jeli pasa bi da anw ka mawuludu kɛnɛ kan. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. N'i tɛ se kira pasa la dɔrɔn da ye, n'i nana k'i sigi. Foyi t'an ka kɛnɛ kan Ala ko ta, Ala kira ko ta. Ala ye nin kɛ kira ye, a ye nin kɛ kira ye, kira yɛrɛ kɛ tan, kira yɛrɛ kɛ tan. Foyi t'an ka mawuludu kɛnɛ kan n'o tɛ. Wa ni maa min k'i b'o haramu ye, i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ haramu ye dɛ. Fo k'a fɔ wari fana. O de kosɔn ko n'Ala ye juma wɛrɛ jira n na, an bɛ don mawuludu la k'a fɛsɛfɛsɛ. A kɛcogo ɲuman, an ye maakɔrɔbaw sɔrɔ min ka kunu, an bɛ don o la. O la an b'o kuma jɔ yan. An bɛ dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ. Mawuludu setɔ filɛ, n mago bɛ dɛmɛ na dɛ. An mago bɛ dɛmɛ na. Awɔ, dɛmɛ qualité ka ca. Mawuludu bɛ se, an mago bɛ silamɛw ka dugawu la. Ka dugawu k'an ye. Dɛmɛ belebele ye dugawu de ye. An mago bɛ silamɛw ka dugawu la. Dugawu fana kɔfɛ, an mago bɛ hɔn na dɛ, parce que mawuludu dépense ka bon. I bɛ fɛn o fɛn kɛ mawuludu kɔnɔ, a ka sɔrɔ i b'a kɛ i ni Ala cɛ la, i b'a kɛ Ala yɛrɛ jati kama, Ala kɛra kanu kama, a ka sɔrɔ a bɛ k'o ye dɛ. N'i ye diɲɛ bɛɛ ni mawuludu la, n'a ma kɛ Ala kama, Ala mago t'a la. Ayi, a mago foyi t'a la walahi. Donc an ka mawuludu la, n'Ala y'a jira an na bi, an bɛ an b'a ɲɛnamaya an ka misiri kɔnɔ. Wa an ye silamɛ bɛɛ wele. Bɛɛ welelen don dɛ. Bɛɛ welelen don. N'Ala y'a si jɔ k'a kɔnɔ, an b'a wajuli kɛ an ka misiri kɔnɔ. Wa an bɛ dɛmɛ ɲini silamɛ bɛɛ fɛ. Min se kɛ, i seko ye min ye. Bamananw ka kuma don dɛ. Ko dɔrɔmɛ kelen man ca, dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ, ko ba kelen ka ko ba kelen man ca, ko dɔrɔmɛ kelen fana man dɔgɔ. O tɛ tiɲɛ ye dɛ, dɔrɔmɛ kelen ka dɔgɔ dɛ. Dɔrɔmɛ kelen ka dɔgɔ. Ayi, kuranɛ ko wa aqridullah qardan hasana, a ye juru don n b'a ka juru sara. A ko lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. N tɛ alijinɛ d'a ma silamɛw n'a ma wari di yan. Sahabaw y'an da ni fɛn min ye, n'a Ala ye si di, sahaba cɛ naani ye diɲɛ da ni min ye, ka se sahaba cɛ tan ma, u ye diɲɛ da ni dalilu min ye, don wɛrɛ an da bɛ don a la. Inshallah. Ma Allahu taala an b'a deli mawuludu, Ala k'a don jira an na, Ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ kɛnɛya kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ. Bi an bɛ bi ta in jɔ nin yɔrɔ in na, Ala ye waati wɛrɛ jira an na inshallah. Seyidina Usman, an bɛ taa a fɛ yen, ka taa Ali fɛ yen. N'an b'a n'olu naani na, an bɛ sɔrɔ ka n'u global de ta. Min ye min kɛ diinɛ kɔnɔ, mun de y'a to karisa ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ, munna Bukari ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ, Umaru ye nin sɔrɔ cogo di, Usumani ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo di, Seyidina Ali karamallahu wajha o y'a sɔrɔ cogo di. N'Ala ye waati wɛrɛ jira, an b'o global kɛ darisu kelen ye, sigiko kelen la. Hakɛto b'a kan. Sɔli ala Muhammad. Wasalim. Imam Bare, an b'i fo, an b'an balimakɛ Amidu Dunbo fo a ka cɛsiri la. Mais foli t'i bolo ka lase? Foli bɛ n bolo. Ayi, kanubagaw bɛ yen dɛ. Kanubagaw bɛ yen, komi n'an hakili sera ka to min na waati min na, an b'o fɔ. Solomani Sise bɛ yen. Solomani Sise bɛ yen, an ka foli b'a ye, ko ne ko Sise. N'o bɔra, n yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min ye ba ye ti nɛ kan, a filɛ joro kɛrɛfɛ, Nakiri, k'a ma ko Nakiri Umar. Nakiri Umar. N ka foli belebele ye a b'a ye. N mago b'a ka dugawu la, a n'a ka kalandenw su ni waati bɛɛ. Nin de ye ba ye ti nɛ kan. Vieux, ni dɔnni kun bɛ kɛ poussière ye, a sigilen bɛ dugu min na, maa dugu maa maa kun t'a dugu ye poussière fɛ, mais dɔnni tɛ kɛ gɔngɔn ye maa nɔfɛ. Ninnu ye cɛw de ye, fan 12, fan 13, fan 15, u n'a dalen filɛ, maa ma ŋana ŋana kan mɛn olu ninnu da kɔnɔ dɛ. Ala k'an laban ɲɛ. Amin. N ka foli bɛ karamɔgɔ Umaru ye. Amin. Umaru Tarawele a n'a dɔgɔninw a n'a kalandenw a n'a furumusow ko barika foli b'a ye. N mago b'a ka dugawu la a n'a dɔgɔninw a n'a kalandenw mago b'u ka dugawu la su ni tile. U tulo b'a la. Muhamadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ dugawu kɛ laban ni fɛn min ye, o ye jamana ye. An bɛ dugawu kɛ Mali ye. Mali, Ala k'a bɔ janfa kɔrɔ. Amin. Mali, Ala k'a bɔ jugu bolo. Amin. Mali, Ala ka kɛ malidenw sago ye. Amin, amin, ya Rabbi. Mali, cɛ o cɛ y'i bolo mana bɔ Mali la ni juguya ye, Ala k'i bolo kuntigɛ. Amin, amin, amin. Mali jugu, Ala k'u sigi u senzabara kɔnɔ. Amin. Mali jugu, Ala k'u sigi u senzabara kɔnɔ. Amin. Mali jugu bɛ malo, diɲɛ b'a ye. Eh, siga t'a la, a dabɔra ka ban. N'Ala ka jɛ ye koyi. Nin jugu nin jamana in ko tɛ. Cɛ o cɛ ye juguya ta ka Mali sɛgɛrɛ, Ala t'i fa fɛ n'a m'i malo k'i da kɛnɛ kan. Ayi, Walahi. siga t'a la o. Gɛturaw de dan bɛ dugukolo in jukɔrɔ min ye dugawu kɛ nin dugukolo in ye. Karamɔgɔ jugu ani faama jugu, Ala b'a bɛɛ malo nin jamana in kɔnɔ, sigi k'a filɛ. Eh, siga t'a la. Bi an bɛ dugawu kɛ Mali ye, dugawu bɛ minɛ fana. Ayi, a bɛ minɛ dɛ. Jamana in bɛ kɛ don dɔ la, a bɛ diya i n'a fɔ Libi tun bɛ cogo min na. An ko jamana in bɛ diya don dɔ la ka tɛmɛ Inshallah. diɲɛ bɛɛ, farafinna bɛɛ kan. Ala y'o kun bɔ ka ban. An ka yɛlɛ Ala bɛ ten de o. Tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas. Diɲɛ dɔw ye Ala de ta ye. Ka n'i ka se bɛɛ jira. Ka n'a isa k'i bɛ se bɛɛ jira. N'i k'i bɛ se bɛɛ jira. A t'i fa n'a m'i kɛɲɛ ko 1000 da. Ayi, siga t'a la. I kana kafa, kana yaada. N'i kafara ka yaada, a t'i fa n'a ma i malo ko bɛɛ bila i kɔrɔ. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi wa sallam. Aha, minnu y'anw minɛ k'an di Faransi ma, a dɔ bɛ bini, a dɔ bɛ bini bi. Eh, Ha, u bɛ bini. eh, u malolen. A bɛɛ b'a ka so kɔnɔ. U malolen. U ye faso janfa k'an faso minɛ k'a ta k'an di Faransi ma. Wallahi. Mais yɛlɛma ye Ala ta ye dɛ. Bi an bɛ yɔrɔ jumɛn? Bi n tɛ sɛgɛn a foli la, n tɛ sɛgɛn a foli la. N bɛ Hasimi n'a ka gouvernement fo. Sokɛl. Vieux, n bɛ premier ministre fo, Sokɛl. Wallahi, nin de ye tiɲɛ ye. An b'a ye télé la de, sinon an t'a dɔn dɛ. N t'a dɔn. Nin de ye cɛya ye. Ni faso, n'i ye faso labila, i ta tiɲɛna. Mali kuma don. Ni maa ba n'i faso la, i ta tiɲɛna. I barajuru bɛ yɔrɔ min na, i fa barajuru bɛ yɔrɔ min na, i mɔkɛw barajuru, n'i y'o bila k'o labila jamana wɛrɛ, mais i ta tiɲɛna. I bɔra silamɛya la. Pewu. Siga t'a la. An bɛ Hasimi fo a n'a ka gouvernement, premier ministre a n'a ka gouvernement, n b'u fo. U n'a ka An bɛ dugawu k'u ye. U n'a ka kan. Ala ka n'u labila. Amin. Wa Ala t'u labila. Ayi, ayi. Bilahi, n'i bɛ tiɲɛ kan, Ala t'i labila. Ayi, jamais. O tɛ kɛ dɛ. Alhasimi b'a la k'an ka joliw furakɛ sa. Ala ka barika don an na. An bɛ dugawu kɛ kamalen ye a n'a ka n'a fɔ ko o ko kunkolo de b'a la, Hasimi n'a nɔfɛ maaw. Aa, walahi, an bɛ dugawu k'u ye, an bɛ dugawu k'u ye so kɔnɔ, an b'a k'u ye kɛnɛ ma. Gindo ni bangena, Ala b'a dɔn ŋaniya min b'u la, n'u y'o n'u b'o sira in kan. Ala k'u dɛmɛ a la. Amin. Ala k'u dɛmɛ a la. Amin. Ala k'u dɛmɛ a la. Amin. Sini kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo, ya Rabbi, Ala k'a di Hasimi n'a ka gouvernement. Amin, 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 amin. Ani Premier ministre ani Hashim, u kan'u kɔfilɛ. Non, u kan'u kɔfilɛ. U ka fɔ dɛ. Ni ɲɛ bɛ tiɲɛ na, i bɛ taa de. U ka fɔ dɛ. U kan'u kɔfilɛ dɛ. N'i ye tiɲɛ minɛ, senkan bɛ caya i kɔfɛ, kana kɔfilɛ. Abada. Muhammadu Rasulillah. Sallallahu alaihi N'a kun y'a kɔfilɛ diinɛ, a b'a dabila. Ni Usu bi Ali kun ni Bubakari kun y'a kɔfilɛ, a kun b'a bila. A kun b'a bila. Ni Umaru kun y'a kɔfilɛ, a b'a bila. Eh, Ni Ali kun y'a kɔfilɛ, a b'a bila. Usumani bɛ ten. N'i ye tiɲɛ sira minɛ, ka n'i kɔfilɛ. Eh. A to bɛɛ k'i ta fɔ, a ko bɛɛ k'i ta kɛ, e ka taa ban. Ala Ala mago bɛ min na, fo i ka taa se a dan kan. An bɛ dugawu kɛ Hasimi n'a ka U gouvernement. n'a ka kan.